Nyata jakanso filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan b'aw fo ka waleɲuman dɔn an sugantili la o kama an b'aw bisimila Nyata ka kunnafoni bulon kɔnɔna na ka bɛn bi alamisa ma Zulukada kalo tile 5 hijira 1444 donna aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ Burkina Faso jamanakuntigi ka cakɛ bondaso maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ kunnafoni di kɛ yen nɔ olu kɔni bɛ taama na an yɛrɛ ka jamana kan walasa ka ɲɛdɔn caman fara u ka baaraw kan. An da bɛna se musow ka jibonkan bana ma ni u kɛlen don o sababu ye ka muso caman kɔni bɔnɛ u ni na ni waati kofɔli na ani min fana kɛlen don ka gɛlɛya caman don u gaw yɛrɛ kɔnɔna na. Nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye min ye Congo RDC jamanakuntigi Félix Tshisekedi ale yɛrɛ ka taama boloda ka taa Chinois ka jamana kan. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogo min na Burkina jamanakuntigi ka cakɛ bondaso kunnafoni dilaw olu yɛrɛ kɔni bɛ taamana an yɛrɛ ka jamana kan ni waati na baw yɛrɛ bisimilala an yɛrɛ fɛ yan bɛ kalo tile 22 sanba 2023 walasa min kɔni ye ɲɛdɔn caman ye k'o fara u ka baaraw kan cogo min na o ni an yɛrɛ ka maa minnu fana bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni di kɛ an yɛrɛ ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goita ka cakɛyɔrɔ la o n'olu maaw kɔni ye ɲɔgɔn ye min ye baaraɲɔgɔnyaw kɔni camanw ye degeliw fo ka taa se min fana kɔni ye fɛɛrɛ wɛrɛw ma u maa ninnu kɔni bɛɛ ka Burkina maaw kɔni dege nin na an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Abdu Watara ale ye ɲinini minnu kɛ nin ko kisara an ka jɛ ka na ɲɔgɔn u fɛ. Mali jamana ani Burkina Faso ka burliɲɔgɔnma baaraw la arabadon Burkina mara dagayɔrɔ ni o ye u ka jamana ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré ale bɛ baara kɛ yɔrɔ min na jɛkulu min sigilen bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen no kunnafoni di baaraw ma ani kunnafoni sɛgɛsɛgɛ koɲaw o jɛkulu ɲɛma o bisimilala an ka jamana kɔnɔ an fana ka fanga dagayɔrɔ kuluba jɛkulu min fana sigilen no n'olu ka baara bɛnnen no kunnafoni sɛgɛsɛgɛ ni kunnafoni labɛn baaraw ma ka sanga ni jamana ɲɛta ni jamana basigi ta cogoyaw ye jɛkulu fila kɔni sigilen Mali ta ɲɛma n'o ye Lieutenant Colonel Baba Sise ale ye ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni olu ka baaraw tacogoyaw ye kunnafoni di nasira fɛ ani an ka camancɛ fanga n'i y'a ta k'a lajɛ bi kunnafoni di koɲaw la kibaruya minnu bɛ sɔrɔ ani kibaruya minnu bɛ labila ka sanga ni jamana yɛrɛ mara tacogoya ye min ye hakilina ɲuman ye camancɛ fanga in kan ka kɛ kɛcogoya ɲuman minnu na ale ye o walawala Burkina jɛkulu taw ye a tilala ka a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi min kɛlen no ka maaw yɛrɛ sɛgɛ o de ye kunnafoni kolonw ye minnu bɛ fili bɔlɔlɔw sanfɛ ani kunnafoni di siraw sanfɛ walasa ka se ka maaw yɛrɛ lafili Lieutenant Colonel Baba Sise ko nin hakilina falefalen min tɛmɛna jɛkuluba fila ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni di sira ma fanga dagayɔrɔw la Mali ta ni Burkina ta n'i y'a koɲaw ta k'u lajɛ a bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye Mali ni Burkina ka boliliɲɔgɔnma cɛsiri koɲaw ye dɔ bɛ se ka fara a kan cogoya min na ka sababu kɛ jamana fila in bɛ camancɛ fanga de kɔnɔ an bɛ waati min na bi min ye hakilina ɲumanw ye k'u bɔ gɛlɛya la boliliɲɔgɔnma n'a sabatira jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye ka nɔbɔ kosɛbɛ baaraw ta cogoyaw la Burkina ta ɲɛma n'a bɛ wele ko Nufe Jurumite Nestor ale ye kuma ta a ko an bɛ waati min na bi Burkina Faso n'i ye olu ka baaraw fana ta k'a lajɛ fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka se ka kunnafoniya sanuman di ka se ka baara nɔgɔya jamana ɲɛmaaw bolo jamana kɔnɔdenw fana ka se ka bɔ ko kalama o de ye olu ka laɲini ye a fana ye dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka kunnafoni di baaraw tacogo la Burkina Faso fanga dagayɔrɔ la ani an bɛ waati min na bi u bɛ baara kɛ ni subahana mansi minnu ye ani jɔyɔrɔ min bɛ olu fana la jamana ɲɛtaa la Burkina Faso u ye o lawalawala Mali ta ni Burkina ta a jɛkulu bɛɛ lajɛlen kɔni ye foli di ɲɔgɔn ma hakilina ɲumanw na ani ka taa sira kuraw bila sen kan minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka kunnafoni di baaraw k'o la nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ n'i ye jamana ɲɛmaaw ta k'u lajɛ u ka cakɛyɔrɔ ninnu na kunnafoni di sira baarakɛla dɔw fana bɛ yen minnu bɛ kibaruyaw lamɛn jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka tila k'u labaara ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin jamana ma nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ foli kɔni bɔra Burkina ciden yɔrɔ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaa ma foli fana bɔra Mali ta ɲɛmaa yɔrɔ ka ɲɛsin Burkina jamana ɲɛmaa ma u ka cɛsiri la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nin jɛkulu ninnu kɔni ye wulikajɔ kɛ an ka jamana faaba yɛrɛ kɔnɔna la jɛkulu min sigilen don kunnafoni di koɲaw sɛgɛsɛgɛli ma n'a bɛ wele ko Haute Autorité de la Communication u taara u ɲɛda o cakɛlaw ani olu ka baarakɛ cogoyaw kan fo ka se an ka minisiri so min ka baara bɛlen no kunnafoni di baaraw ma min bɛ da o bɛɛ lajɛlen kan an ka camancɛ fanga minisiri ɲɛma u taara bɔ ale fana ye u selen kɔ ye minisiri ɲɛma ye dantigɛli minnu kɛ a ko nin wulikajɔba min kɛra Burkina kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka fanga dagayɔrɔ kunnafonidilaw ka ɲɛmaa fɛ ka na an ka jamana kɔnɔ
k'a bɛ hakilina min yira o de ye colonel Asimi Goita ale ni capitaine Ibrahim Traoré u ye taasira kura min ta k'a fɔ jamana fila ka bolili ɲɔgɔnma bila sen kan walasa min ye u ka ɲɛtaa ni basigi ye u ka sabati. Hakilina ninnu bɛ o de yira. Araba tɛmɛnen mɛkalo tile 24 san 2023 mais kɔni ye maliden minnu sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan ni o ye Haut Conseil des Maliens de la Côte d'Ivoire ye olu kɔni ka maacilenw kɔni bisimilala anw yɛrɛ ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita fɛ ni maa ninnu kɔni ka kumaw daminɛ na u kɔni ye sangafo kɛ ka taa anw yɛrɛ ka jamanakuntigi yɔrɔ baw ka kɛ ni a yɛrɛ fakɛ ka tanyali ye avril kalo tɛmɛnen ani fana ka se ka foli ani waleɲumandɔn kɛ a ye waleya min kɛ n'o kɛra a sababu ye ka se ka Côte d'Ivoire fintigilaka minnu tun bɛ anw fɛ ka se ka u yɛrɛ bila cogo min na ko kabini o ko kɔni kɛra min kɔni ye badenya ani sinjiya ye ko o tɔ kɔni sinsinna ani Côte d'Ivoire jamanadenw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nin délégation yi maa ɲɛma ni o ye Moulaya Haidara ye ale y'a yira k'a fɔ ko min ye colonel Asimi Goita kɔni ye ko halisa a ka dɔ fara a ka cɛsiriw kan ko bawo ko maliden bɛ diɲɛ fan o fan ko u bɛ a kɔ a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw laban kɔni na ko min kɔni ye Zegua yɛrɛ kɔni poste ye ko colonel Asimi Goita ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka o poste yɛrɛ sigi a nɔ na walasa min ye malidenw ye minnu yɛrɛ sigilen don Côte d'Ivoire olu yɛrɛ ka tagasegin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Côte d'Ivoire ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Musow ka jibɔn kan bana ni kɔni ye bana cɛjugu ye min ni a bɛ muso caman sɔrɔ latigɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni kɛlen don sababu ye min n'a ye muso caman bɔnɛ u ni na ani fana ka se ka gɛlɛya caman don gwadow yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o hukumu de kɔni kɔnɔna na an wulila ka se professeur Tegete Ibrahim ma ni ale yɛrɛ kɔni ye dɔgɔtɔrɔ jolen ye ale yɛrɛ bɛna ɲɛfɔli kan ye ni bana in yɛrɛ kɔni kunkan Dado Dukure ani Laji Mamadu Traoré olu tun bɛ professeur fɛ. Jibɔnga bana sababu ye jigini gɛlɛya ye a bɛ fiɲɛ lase wolonugu yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ tin de fɛ jigini mana gɛlɛya kosɛbɛ jigini minnu ka gɛlɛn ka d'a kan den kunkolo o tɛ se ka tɛmɛ muso solo kolow ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na a bɛ dɛrɛ sogobu caman kan ɲɛgɛnɛbara ni sogobu sokɔnɔna ni sogobu banɔgɔtaga ni banɔgɔtaga bɔ sira sogobu a b'olu dɛrɛ kolo ninnu kan n'a a y'u dɛrɛ kolow la ka mɛn lɛri caman i bɛ n'a ye k'a fɔ joli tɛna se ka se o yɔrɔ ninnu ma a yɔrɔ ninnu bɛ kirin ni kunna ka di ni i lajiginna opération kɛra k'a bɔ joona a bɛ segin a cogo la nka ni i ma se opération yɔrɔ la joona a yɔrɔ kirin mana degun ka bonya kosɛbɛ joli tɛ se yen o yɔrɔnin bɛ sa a sogobu bɛ bin ka bɔ a la wo dɔ de bɛ na wo in bɛ ɲɛgɛnɛbarani o ni sokɔnɔna karaba ɲɔgɔn na wala a bɛ ɲɛgɛnɛbarani ani wolonugu karaba ɲɔgɔn na walima a bɛ banataga bɔ sira a b'o ni sokɔnɔna karaba ɲɔgɔn na ɲɛgɛnɛji bɛ suru ni musoya ye banɔgɔtaga b'a ka sira bara a bɛ na bɔ ni musoya ye ye bana cɛjugu ye nin bana in bɛ se muso caman ma n'a bɛ gɛlɛyaw lase u ka adamadenya kɔnɔ o kunun de kɔnɔna la minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya ma ale ye programme sigi sen kan walasa ka dangari jibɔnga bana la gouvernement yɛrɛ ye sariya ta kabini san 2005 k'a fɔ jigini min n'a bɛ kɛ ni opération ye n'an b'a fɔ a ma ko césarienne k'o ka kɛ falaki a kɛkun dɔ ye ka kɔlɔlɔ minnu bɛ jigini gɛlɛman na k'o nagasi ka bɔ yen jibɔnkan b'o o kɔlɔlɔw de la n'an b'a fɔ a ma fistule obstétricale nka o b'a to den caman de fana bɛ sa tin kɔnɔna la olu bɛ kisi saya ma o b'a to muso caman de fana bɛ sa jigini don olu bɛ kisi sali ma n'i ye kɔnɔmaya jigini jibatoya ta wagati min na musow bɛ sa kosɛbɛ muso kɛlɛ kasara fɛ o ye jigini don de ye wa a caman bɛ yen opération b'o bali de ONG dɔ bɛ yen l'Amérique jamana ka lasigiden minnu lasigiso min bɛ yan o ka ONG dɔ don a bɛ fɔ Intra-Health olu ni an ka kɛnɛya minisiriso bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ jibɔnkan in bana kɛlɛli la ka taa san 2014 na ka taa san 2018 na u ye baara kɛ an ka
jamana marabolo naani ɲɔgɔn na o waati kɔnɔna la n bɛ se k'a fɔ u ye maa 2000 ɲɔgɔn sɔrɔ mun ni jibɔnkan bana yer'u la jiginni kɔlɔlɔ fɛ n'i ye maa 2000 ɲɔgɔn sɔrɔ ko o yer'u la da la mɔgɔ hakɛ min sara k'a sɔrɔ e m'a ye yɛrɛ ko jibɔnkan bana o ka ca o b'a yira k'a fɔ kɔnɔmaya kɔlɔsili gɛlɛya b'a la an bara nin bɛɛ de kama an kan k'an jigo yɛlɛma kɔnɔmaya kɔlɔsili la n'o tɛ an tɛ se ka muso kelen nagasi an ka jamana kɔnɔ. Ka taa san 2014 la ka se san 2018 ma jibɔnka bana yera maa 2000 bɔɲɔgɔnko la région jate fɛ bana in yɛrɛ sɔrɔ kun ka ca o 2000 in na n'i ta 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 o furula denmisɛnniya wagati de la u ma san 18 sɔrɔ o furula wa o furula san min u ye kɔrɔ ta o san de u bɛ den wolo o san kɔnɔ den san 14 san 15 n'i ko ka den wolo a bɛ komi ko den o fana ka den wolo farikolo ma kɔgɔ a ka ca ala fɛ o ka ca fana yɔrɔw de la dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama tɛ yɔrɔ min u tɛ peseli kɛ u tɛ taa jiginniso ɲuman na o kun fɔlɔ fɔlɔ tin na n'i y'a jateminɛ n'i y'u ta 100 o 100 a bɛ minnu na i bɛ taa sɔrɔ u caman bɛ yen u 80 ɲɔgɔn na o ye muso denmisɛnnin min ma san 18 sɔrɔ a furula a ye kɔnɔ ta furu joona n'a ma ɲa k'a bɛ kɛ fɛɛrɛ ka kɛ den kana wolo joona an ka dɔgɔtɔrɔya taabolo kɔnɔna an k'a fɔ ɲɔgɔn ye den wolo wagati de b'a la dɔgɔtɔrɔya taabolo la den wolo kan ka daminɛ san 20 ka taa bila san 34 n'i tora ka muso bila a ka den wolo yan'a ka se san 20 ma dɔw bɛ se ka jigin kɛ ka d'a kan mɔgɔw b'a fɔ a ɲɛna kabini lawale a bɛ kɛ an bara ten nka kabini lawale muso caman tora muso kɔnɔ la ka d'a kan u denmisɛnninama furula tin wulila wolonugu pɛrɛnna joli bɔn'u kɔnɔ jibɔnka bana kunbɛli sira ye lajɛli ye mun bɛ kɔn jiginni ɲɛ kabini i bɛ sika i la k'i lajɔlen don i kan ka na dɔgɔtɔrɔso la n'i nana dɔgɔtɔrɔso la a bɛ f'i ye i lajɔlen don kelen o bɛ sɛbɛntiya den dayɔrɔ ka ɲi f'i la saba a bɛ sɛbɛntiya ni kɔlɔlɔ b'i ka kɔnɔbara kan walima kɔlɔlɔ t'a kan an b'a fɔ mun ma kɔlɔlɔ fɛn o fɛn n'a bɛ se ka dankari muso kɔnɔma ka kɛnɛya la walima n'a bɛ se ka dankari den min b'a bolo o ka kɔnɔya la an b'a fɔ o ma kɔlɔlɔ peseli kun yɛrɛ yɛrɛ k'o kɔlɔlɔw ye k'o kunbɛn u kana se ka tiɲɛni kɛ wa peseli kelen bɛ yen min bɛ kɛ kalo 9 na ale kun de k'a lajɛ jɔn bɛ se ka jigin a yɛrɛ ma jɔn tɛ se ka jigin a yɛrɛ ma n'a fɔra i tɛ se ka jigin i yɛrɛ ma i bɛ opérer de sigida dukɔnɔmɔgɔw buramusow fa cɛ a ye sɔn a ma muso ka opérer k'a sɔrɔ a ma don tin yɛrɛ la yalasa a ni kun bɛ kisi den min b'a kɔnɔ o bɛ kisi k'a dɔn k'a fɔ ko jibɔnka bana ye adamadenya caman tiɲɛ ka furuso caman ci wa a dɔw bɛ kɛ halisa musow kan k'u se bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka kisi bana in ma kunbɛli siraw fɛ minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye o kɔni timɛnna araba tɛmɛnen mɛ kalo tile 24 san 2023 min kɔni ye nin kɛnɛ in sa a ɲɛmaya kun bɛ an yɛrɛ ka jamanakuntigi bolo kolonɛli Asimi Goyita min kɔni ye nin kɛnɛ in fana ye min ye jɔyɔrɔ kuraw ye o kalifala maa dɔw la ani hakilina ɲumanw kuraw caman taara nin kɛnɛ kofɔlen kan ale Kulubali ale bɛ a communiqué ɲɛfɔ an ɲɛna
Mali ministre bi la dala lasigi min kɛ araba n'a bɛ kɛ camancɛ fanga maa ɲɛma colonel Ashimi Goita ale ka yamaruyaw kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn ye kunungo araba n'o bɛnna mɛn kalo tile 24 san 2023 o ladala lasigiw kɔnikɛla kuluba fɛn ye Mali ministre ye kibaruya dɔw di maa dɔw sugantila ka baara dɔw kalifa olu kɔnɔna sariya dɔw tala u fɛ ani fɛn ye kunnafoniya dɔw fana kɔnɔ o lasela o kɔnɔma o de hukumu kɔnɔ sa ministre délégué min bɛ ni ale bɛ ministre ɲɛmaa yɛrɛ kɔnɔna ka kɔrɔ primature kɔnɔna n'ale ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye jamana yɛrɛ maracogo jamana sariya subaw olu yɛlɛmali baaraw ani a politique siraw bɛ se ka yɛlɛma cogoya min de la ni u b'a wele ko ministre délégué auprès du premier ministre chargé des réformes politiques et institutionnelles a jirala k'a fɔ o ka yamaruyaw kɔnɔ sariya dɔw kɔni ta la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o sariya bi ɲɛsin min de ma o de ye kalafili ko ye n'u ye fɛn ye malidenw bɛna kalafili min kɛ san 2023 kɔnɔ fɛn ye mali sariya sunba ka se ka ale kura kɔni ta cogoya min de la n'u b'a wele ko constitutionnel o baaraw kɔni o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni ye mali yɛrɛ kalata sariya kɔni jateminɛ a bɛ min de fɔ a b'a jira k'a fɔ ka bɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka kalata kɔnɔna ko fɛn ye kalata tɔ bɛɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ don wɛrɛ min ti kari kɔni ye nka o y'a jira fana k'a fɔ kalata min bɛ yen n'a bɛna kɛ ni u bɛna ɲɛsin fɛn ye référendum kɔni ma ko a kan ka kɛ fɛn ye kari donya dɔ kɔni de fɛ o kalata o sariya fana b'a jira tuguni k'a fɔ sani o kalata kɔni cɛ ko yanni fɛn ye jɔ kun sani kalata kɔni cɛ min ye mali wolomasiri tabaw ye ko olu bɛ se k'u ka kalafiliw kɔni de kɛ yaasa fɛn ye ani tɔw kana na don ɲɔgɔn na cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ ko o décret min de kɔni ta la ni o décret ye décret numéro 23 ye fu 276 ani 6 ni a ta la mɛ kalo tile 5 san 2023 de hukumu kɔnɔna na ko ni sariya sunba in walima ni sariya min tale filɛ nin ye u bolo ni fɛn ye référendum min bɛna kɛ juin kalo tile 15 juin kalo tile 18 karidonya dɔ kɔni fɛ ko o sariya a bɛ yamaruya kɔni di mali wolomasiri tabaw kɔni ma yaasa u na se ka u ka fɛn ye kalafili kɔni kɛ cogoya min na sani fɛn ye juin kalo tile 18 kɔni cɛ jɔ kun kelen ka se ka u kɔni don u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ko kɔrɔ b'a jira k'a fɔ juin kalo tile 11 wolomasiri tabaw olu bɛ se ka fɛn ye u ka kalafiliw kɔni kɛ a jirala k'a fɔ sariya minnu tale filɛ nin ye ni sariya min tale filɛ nin ye fɛn bɛ kalafili ko kɔni kɔfɛ a b'o bɛɛ lajɛlen kɔni jalatigɛ fɛn fana bɛ yen ni mali wolomasiri tabaw bɛ kalafili tako joona min kɛ n'u ko anticiper a b'o bɛɛ fana kɔni de jalatigɛ o kɔfɛ fɛn ye ministre min bɛ yen min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ sirabako mobilibako olu ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli kɔni ma i y'a jira k'a fɔ ko sariya dɔ kɔni ta la kɔni fɛ ka ɲɛsin fɛn ye baara ma baara min ni o bɛ fɛn ye sirako u bɛ min wele ko travaux routiers d'urgence baara minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ siraw kɔni sanfɛ joona yaasa ka se ka maaw kɔni labila cogoya min na u ka se ka tɛmɛ hɛrɛ la a jirala k'a fɔ ko n'i ye o sariya ta k'a lajɛ ko a labɛnna sariya fɔlɔ min de fɛ sariya fɔlɔ min y'a bila sen kan o de ye sariya numéro fu 3 ye fu 29 ani juillet kalo tile 21 san 2023 de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o sariya kɔrɔ min filɛ nin ye ko yɛlɛmani dɔ kɔni de donna a kɔnɔna na yaasa fɛn ye ka se ka baara minnu bɛ yen n'u kan ka kɛ exécution des travaux d'aménagement et d'entretien routier nécessités par d'urgence baara min bɛ yen n'u kan ka kɛ joona ka se ka olu kɔni bila o minɛnw kɔnɔ o ka se ka kɛ joona cogoya min na ani sira dilatɔla fɛn ye gɛlɛya minnu bi sɔrɔ ka se ka olu gɛlɛyaw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni furakɛ joona ani minnu bɛ yen ni kasabikana ye gɛlɛya se mɔgɔw ma olu kan ka se ka ta cogo min na ani fɛn ye gɛlɛya minnu kɛla siraw yɛrɛ kan tiɲɛnifɛn dɔw fɛ a bɛ se ka kɛ jiw ye a bɛ se ka kɛ fiɲɛw ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni dilan a nɔgɔnni fɛ cogoya min na a bɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni jalatigɛ ani ka taa se jamana fanw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ siraw bɛ fanw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ olu dilanli a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni jalatigɛ o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ sariya kura min de tɛla sa n'u ye sariya numéro 23 ye fufu 6 ye n'a tala janvier kalo tile 12 san 2023 sariya kɔrɔ min kun bɛ fiɲɛ minnu kɔni kun bɛ a la se ka olu fiɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni de bɔ a kɔnɔna na cogoya min na o de hukumu kɔnɔ sariya kura min natɔla filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ye san 5 natɔ fɛn ye cakɛyɔrɔ in ka se ka baarakɛyɔrɔ ɲɛnama di u ma baarakɛla ɲɛnama fana ka se ka di u ma o kan ka baara minnu fana de kɛ yaasa sirako bɛɛ bɛ se ka dilan ka ɲɛ ka se ka o baaraw ka olu fana kɔni sigi sen kan ka di u ma min wele ko nouvelle antenne régionale ka olu bila sen kan sariya kura kɔni ka ta hali sisan a kɔnɔna na fɛn bɛ yen n'a bɛ baara in kɔni ɲɛ ko a y'o bɛɛ lajɛlen kɔni de jalatigɛ kɔfɛ mali ministre u ye maa dɔw kɔni suganti ka se ka fɛn ye baara kɔni kalifa o la kɔfɛ fɛn ye kunnafoni di hukumu kɔnɔ ministre min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsin bɛ hali sisan siraba mobiliba ko kɔni ɲɛnabɔli ma ale ye kibaruya kɔni ta ka ɲɛsin ministre kɔni ma ka jira k'a fɔ ka wulikajɔ kɔni de sen fɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ mali terrain ko o kɔni kun kɛn bɛ karaka ba 4 kɔni ye ko a bini kabini fɛn ye mɛ kalo kɔnɔ san 2018 fɛn ye terrain ko o kɔni kun buwa kɔni jɔlen do faso mali kɔni kɔnɔ a kun ti baara kɛ a jɔli min kɔni kɛla o kɛla sababu kɔni de fɛn ye sira maa minnu bɛ n'u bɛ baara kɛ ni terrain yɛrɛ sira bɛ tɛmɛ dugu minnu na ni a bɛ olu dɛmɛ ka yiriwa a ye olu ka yiriwa kɔni jɔ maa fana bɛ n'u olu kɔni bɛ da
yirimo sɔrɔ a tɛna sira fana kan ko a ye olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw jɔ kɛrɛnkɛrɛnya jamana yɛrɛ ko jamana ka sɔrɔ a y'o bɛɛ lajɛlen fana kɔni de buruja o de hokumu kɔnɔ kabini san 2019 kɔnɔ minisiriso in a kɛlen ka yamaruya kɔnta ka jira k'a fɔ ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ terrain kɔni ka wuli ni ni cakɛyɔrɔ dɔ kɔni y'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye société de patrimoine ferroviaire kɔni de jirala k'a fɔ o sen fɛ u ye baara caman ka se ka olu kɔni bila sen kan ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnya o bɛ min wele ko réhabilitation de 19 gares min ye terrain yɛrɛ jɔyɔrɔ 19 min bi ka bɔ Bamako ka taa Kayi olu bɛɛ lajɛlen kɔni de dilala o bi yɔrɔ min fana wele ko atelier de Korofina ani dépôt de Kayi a jirala k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni dilala o fɛ u fana ye minɛ kuraw olu sɔrɔla o kɔni fɛ ani fo ka taa se o bɛ min wele ko outillage yaasa ka se ka fɛn ye sirabaw kɔni dilan cogoya min de la terrain tɛmɛsiraw ko olu bɛɛ lajɛlen dilala ɲinina o fɛ fɛn ye o bɛ min wele traitement des points critiques de la voie en Bamako et de Kayi sira fan bɛ yen ni fɛn ye tiɲɛniba a yɔrɔ la walima siganaba a yɔrɔ la o ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni de dilan jiriw kan ka da yɔrɔ min de la fɛn ye Bamako Kayi ka taa Diboli a jirala k'a fɔ ko o ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni de dilan fɛn ye Babili sira min bi Kalugo ka taa se Mayinama ani Tukoto a jirala k'a fɔ ko o ye nin bɛɛ lajɛlen fana kɔni de dilan fɛn ye terrain soba minnu bɛ yen ni u b'a wele ko locomotive ni dɔ ye CC 22 fu 5 ye dɔ fana ye CC 22 fu 7 kɔni de a jirala k'a fɔ o ye wulikajɔ kɛ ka se ka olu fana kɔni de dilan mobili minnu bɛ yen n'u b'u wele ko voiture fourgon ani générateur ka taa se fɛn ye u bɛ min wele ko ram voyageur ko o ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni de dilan fo ka taa se minɛn minnu fana bɛ yen ni u kan minɛn minnu bɛ yen ni olu kun kan ka don CC 22 la fu 5 la ani CC 22 fu 7 la olu minɛnw ko o ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni de ɲini fo ka taa se fɛn ye maa minnu bɛ yen ni u bɛ terrain baara kɔni dɔn kosɛbɛ a maa 24 o ye olu kɔni ka se ka kalan kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ olu kɔni kun o bɛ min wele ko aiguière ni a bɛ dɛmɛ kɛ fɛn ye terrain baara la o 15 o ye o kɔni ɲini fɛn ye o ye mobili bolila n'u ye terrain bolila maa 24 bɔɲɔgɔnko n'u ye chef de convoi ye o ye olu fana kɔni de ɲini k'u kɛ maa joliw ye o kɔfɛ wulikajɔ kɔni kɛla o fɛ ka se ka terrain kɔni jateminɛ ni a bɛ se ka boli o ye Bamako ani Kayi ka segin ka na Bamako k'o kɛ terrain kɔnɔ o y'o baaraw kɛ fɛn ye ka wuli ka se mɔgɔw ma k'u n'u hakiliw kɔni jira ɲɔgɔn na k'a fɔ terrain bɛna wuli mɔgɔw ka se ka u yɛrɛ kɔlɔsi cogoya min na ani fɛn ye baara minnu labɛn minnu kan ka kɛ a yɔrɔ sigibaw kɔni fɛ yaasa baasi kɔniw sɔrɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen bilala sen kan wa a jirala k'a fɔ fɛɛrɛ fana kɔni bilala o fɛ yaasa fɛn ye terrain kɔni mana wuli san 5 kɔni kɔnɔna na terrain a ka se ka mɔgɔw kɔni donni k'u bololafɛnw kɔni donni Mali kɔnɔ ani ka taa Mali kɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ko o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni de tigɛla u fɛ o y'a jira fana k'a fɔ ko o ka nin kibaruya in tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛn ye société min bɛ n'u b'a wele ko société de patrimoine ferroviaire ye ko ka se ka o hakili kɔni sigi k'a fɔ san 2023 ka taa san 2027 kɔni na baara minnu bɛ yen ni o kɔni kan ka kɛ ni u b'a wele ko voyageur et de marchandise ka fɛn terrain kɔni na ka se ka mɔgɔw kɔni ta ani ka o minɛnw ta ka taa ka bɔ Bamako ka taa Diboli cogoya min na ni olu ye o hakilila kɔni ta k'o hakili sigi k'a fɔ a baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ o siraw kɔni fɛ o de hokumu kɔnɔ yaasa fɛn ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲɛ fɛn ye jamana ye bolo bɔ kasabi dɔw la société in kɔni ye ani bolo bɔ fɛn ye maa dɔw kɔni kan société in kɔni ye jirala k'a fɔ bɛn waati maa dɔw bɛ yen minnu bɛna o dɛmɛ a baaraw kɔni na o nafolo minnu fana kɔni bɛ yen ni olu kan ka se ka don a da fɛ o bɛ min wele ko ka se ka fɛɛrɛ kɛ yaasa trafic ferroviaire a bɛ se ka wuli cogoya min na jirala k'a fɔ jamana ye kasabi min kɔni bila o ka bolo kan a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1 miliyɔn 200 ani 74 ani 4 bɔɲɔgɔnko ani ka taa se fɛn ye a kunkan fitinin kɔni de ma o kɔfɛ tuguni a jirala k'a fɔ subvention min bɛ yen ni o kɔni kɛla o kan o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1 fɛn ye miliyɔn 400 ani miliyɔn 33 ani 100 ani 30 ani dɔɔni bɔɲɔgɔnko kɔni de la fɛn ye kasabi minnu bɛ yen n'u b'a wele ko plan d'investissement jateminɛw na kasabi min bɛ yen n'u kan ka se ka don nin baara ninnu kɔni da fɛ jirala k'a fɔ olu ye jateminɛ ka taa o bila sefa wari miliyari 6 miliyɔn 27 miliyɔn 27 bɔɲɔgɔnko kɔni de la a jirala k'a fɔ san 1 kɔnɔna na sa kasabi min kan ka don baaraw bɛɛ la ko bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 4 ani miliyɔn 700 miliyɔn 66 o ye san fɔlɔ kɔni ye fɛn ye san filanan kɔni kɔnɔna na miliyari 1 miliyɔn 200 miliyɔn 60 bɔɲɔgɔnko o bɛ taa san filanan baaraw kɔni kɔnɔna
kɔnɔna na. O kɔfɛ ministre min be min ka baara ɲɛsin bɛ kalanko kɔnɔma sanfɛ kalanko a jirala k'a fɔ a ye jamana ɲɛmaaw ka se ka o kibaruya k'a jira k'a fɔ olu kun ye laɲini min kɛ k'a fɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka laɲini kɔni kun don fɛn min ye ka se ka soba dilan Mali kɔnɔ min ni a bi kɛ sababu ye fɛn min ye dɔnni kura ko ni u b'a wele ko intelligence artificielle et de robotique min bi kɛ sababu ye ka se ka robot ka o kɔni dilan Mali kɔnɔ ani fɛn min ye ka se ka fɛn min ye subahana mansin caman ka se ka olu ka bolo dilali boloda faso Mali kɔnɔ cogoya min de la a jirala k'a fɔ ko o de hokumu kɔnɔna na sa fɛn min ye sanfɛ kalan ministre kɔni ye o kibaruya k'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla sen kan bilala sen kan yaasa ka se ka fɛn min ye o baaraw kɔni kɛ cogoya min na wa o de hokumu kɔnɔ o y'a jira fana k'a fɔ a ministre o de la a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ ka fɛn min ye don dɔ de kɔni jateminɛ fɛn min ye ka se ka a ɲini ɲɛmaaw kɔni fɛ ka o don kɔni k'o bila sen kan yaasa fɛn min ye a biriki fɔlɔ n'u y'a so fɔlɔ a biriki fɔlɔ o bɛ se ka na da cogoya min na yaasa fɛn min ye a baaraw ka se ka daminɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ ne a baara minnu bɛ yen ni u bɛna kɛ ko fɛn min ye a kasabi min bɛna don a la ka a soba kɔni jɔ orobo dilayɔrɔ ani subahana mansinw dilayɔrɔ Mali kɔnɔ sanfɛ mɔgɔw kɔni fɛ ko a kasabi bɛ bɔ Mali wagaden de kɔnɔ a tɛ bɔ fansi kɔni fɛ ko a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka nin kɛ donba ye ka se ka jira diɲɛ bɛɛ la Mali kɛ bɛ ka sira jumɛn de ta bi fɛn min ye o ka jamana maracogo kɔni de la o kɔfɛ ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ foroba baaraw kɔni ɲɛnabɔli kɔni ma o ministre ale fana kɔni ye laseli kɔni de kɛ ka jira k'a fɔ Mali foroba baarakɛlaw ka tacogo a y'a jira k'a fɔ ko sariya dɔw kɔni ta la o la yaasa fɛn min ye o tacogo olu ka se ka ɲɛfɔ maaw kɔni ɲɛna fɛn min ye kan ka ta cogo min na n'u b'a wele ko chronogramme ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni établila baaraw kan ka bɔ sira minnu de fɛ a ye o baaraw ka se ka olu kɔni ɲɛfɔli kɔni kɛ maaw kɔni ye o kan o de la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye foroba baara kiimɛli minnu bɛ yen ni u bɛna kɛ n'a ɲɔgɔndanw bɛna kɛ yaasa maaw ka se ka don foroba baara la a y'a jira k'a fɔ gafe minnu bɛ yen ni olu bɛ taa bila k'a jira k'a fɔ i bɛna kiimɛni kɛ olu minɛli ani ka olu sɛgɛsɛgɛ ko o bɛɛ bɛ kɛ ka bɛn fɛn min ye juillet kalo tile 10 san 2023 kɔni ma min ye ɲɔgɔndan don yɛrɛ ye sa o bɛ kɛ septembre kalo tile 3 san 2023 wa min ye ɲɔgɔndan jaabiliw ka taa sigi ka fɛn min ye o jateminɛ ka kuru kɔni di mɔgɔw ma ko o kurudi n'u ye correction ye o bɛ kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 31 min ye jaabiliw yɛrɛ ka se ka olu kɔni bɔ ka jira bɛɛ la karisa n'u kɔni de wasa sɔrɔ o bɛ kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 4 san 2023 min ye minnu mana wasa sɔrɔ sa olu ka se ka don fɛn min ye baaraw yɛrɛ kɔni hokumu kɔnɔna na ani ka se ka o kɔni bila fɛn min ye service min bɛ n'u b'a wele ko service national des jeunes ka se ka sɔrɔsiya baaraw kɔni de la a jirala k'a fɔ ko kɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 10 kɔni ye san 2024 o kɔfɛ sa kɛnɛya ministre a kɔni ye a jira k'a fɔ fiɲɛbana n'u ye coronavirus ye ko a ma minɛta dɔgɔyala ka tɛmɛ jɔkun tɛmɛlen in kɔni kan o de la jamana ɲɛmaa ye bɛɛ lajɛlen kɔni de wele maaw ka bolo kɔni di ɲɔgɔn ma ka se ka fiɲɛbana in kɔni kɛlɛ cogoya min na an b'an kunda san kan ni anw de ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don finitigiw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma colonel Sajo Kamara ni ale yɛrɛ kɔni taara san tarata tɛmɛnen n'o bɛna mai kalo tile 23 ma san 2023 walasa ka taa sɔrɔsiw yɛrɛ dagayɔrɔ kura min kan ka jɔ san ka taa o baaraw kɔni nun don Buguni Kucala ani Jɛma tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ min kɔni ye san kan ye ko a kɔni bɛna jɔ dugukolo min kan o fɛnsɛn bɛ ti jɔ fo hectare 500 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la sankaw kɔni bɔra iko kɔnɔkulu min ye wolomasiri tabaw ye ani min fana kɔni ye san dugu kɛrɛfɛ maaw fana ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka se ka anw yɛrɛ ka minisiri kofɔlen kɔni kunbɛn cogo min na Abdu Watara ale sɛgɛsɛgɛli mun ka ko kan an ka jɛ ka ɲɛma da o fɛ ka sanga ni Mali jamana lakana baaraw ye an ka minisiri min ka baara bɛɛlen don lakana ko kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ani kɛlɛkɛcɛw ka koɲɛw sabatili ma ale ka cɛsuru senfɛ a bisimilela sankaw fɛ san marakafo ɲama ka se diinɛmaw ni ladalamaw ma ani sifilakaw ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa bisimila kɛlɛkɛcɛw ka dagayɔrɔ kura min bɛ yen n'o kan ka bila sen kan san o biriki fɔlɔ o de taara da colonel Sajo Kamara fɛ a bɛna da kɛnɛ min yɛrɛ kan o ye hectare 500 ye hectare 64 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ yen o kɔni bɛna jɔ so la min bɛ kɛ sababu ye kɛlɛkɛcɛw olu ka se ka si o kɔnɔna la o fana kɔfɛ u ka magoɲɛso caman bɛ yen minnu bɛna kɛ a fana kɔnɔna la ministre de la défense colonel Sajo Kamara a ko nin hakilina ɲuman in n'i y'a ta k'a lajɛ ka se sankaw fɛ san ye dugukɔrɔba ye seko ni dɔnko dugu don wa n'i ye san fana ta k'a lajɛ tarikuw la an ka jamana kɔnɔ san jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ dakanako bolo ma dɛmɛ caman bɔra san jamana kɔnɔdenw yɔrɔ ka ɲɛsin finitigilakaw ma min bɛ se ka kɛ
ɲɛta ye an ka jamana basigi la. Minisiri Sadio Kamara a ko an bɛ waati min na bi Colonel Assimi Goïta ka hakilina dɔ don min ye kɛlɛkɛcɛw ka dagayɔrɔba 5 ɲɔnbɔɲɔnko ye. Olu de bena bila sen kan an ka jamana kɔnɔ walasa lakana baaraw olu ka se ka nɔgɔya. Ni ye Sadio Kamara ka kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ, a ko fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka se ka an ka kɛlɛkɛcɛw lafiya u ka kɛlɛ kɛ nɔgɔya ni hakilisigi ni basigi la. Gɛlɛya min bɛ u kan o gɛlɛya ninnu ka wuli ka bɔ u kan o bɛ nɔgɔya cogoya minnu na camancɛ fanga maaw olu ka hakilinaba dɔ ye o hakilinaw la sabatili ye. Minisiri y'a yira k'a fɔ finitigilakaw na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ min ye adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw ye ka se ka olu lakana ani an ka jamana kumabɔli baaraw la an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ani an ka jamana ka yɛrɛya o bɛ sabati cogoya minnu na olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'o hakilina ninnu don ba la. Chef d'état-major général de l'armée de terre ni o ye général de brigade Aruna Samake ale ko an bɛ waati min na bi ni kan belebeleba min bɛ n'a bilala sen kan a bɛ na kɛ sababu ye ka se ka lafiya yɛrɛ a dɔ fara kan olu finitigilakaw ka koɲɛw la. Wa ni ye nin hakilina ninnu ta k'u lajɛ a bɛ kɛ sababu ye fana kalenkasiyɛn min bɛ olu bolo n'o ye ka adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw la kisi dɔ na fara o baaraw kan. A ko an bɛ waati min na bi fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw lafiya k'u hakili sigi olu na baara kɛ ni o hakilinaw de ye. U b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ fana u ka se ka olu dɛmɛ ni kibaruya dili ye walasa baara ka se ka nɔgɔya u bolo. San mɛrilakaw ka se a marakafo ɲɛmaa ma n'o ye Colonel Ousmane Sangare ale fana ye kuma ta. A ko nin hakilina ɲuman min bilala sen kan san a diyara olu ye kosɛbɛ u bɛ jamana ɲɛmaaw fo a la wa u bɛ dugawu kɛ fana hakilina ni cɛsiri min bɛ ka taa camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ a ka ɲɛ u bolo ka se ka jamana basigi. An bɛ waati min na bi san yɛrɛ dugutigiw tɔgɔ la Alpha Sénou Traoré n'o ye maire ye ale fana ye foli ni walimadɔ ta k'a di Colonel Assimi Goïta ani jamana camancɛ fanga ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma u ka cɛsiri la k'u k'a dɔn k'a fɔ u ye hakilina ɲuman min ta ka ɲɛsin san ma olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka hakilina ninnu lasinsin. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw la o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Aissata Mayiga fɛ. Kongo jamana ɲɛma Felix Tshisekedi ale yɛrɛ kɔni kan ka tagama kɛ tile 4 bɔɲɔngo kɔnɔna la ka taa Chine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Ni y'a jate minɛ ni tagama in yɛrɛ kɔni sinsinnen don mun kan o de ye sɔrɔ sira ale ni lakanako yɛrɛ kɔni fanfɛla la. Fɛn min ye Felix Tshisekedi ale ni Chine jamana ɲɛma olu yɛrɛ kɔni kan ka ɲɔgɔn ye. O tɛmɛnen kɔfɛ u ka wasadenw ka soba fo ka taa se u ka jamana maaba caman ma Felix Tshisekedi ani olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka ɲɔgɔn ye. Ni dugutaga yɛrɛ kunba ye mun ye o de ye alisa ka fara ɲɔgɔn kan baaraw sinsin Chine ani Congo jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Ni tagama in kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u na u tɛgɛ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni na fara ɲɔgɔn kan baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo RDC ale ni Chine jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. O ni u ka telefɔni soba n'a bɛ f'o ma ko Huawei tɛgɛ labila sɛbɛnna u ni olu yɛrɛ kɔni fana ani ɲɔgɔn cɛ. Benin jamana kɔnɔna la u ka gouvernement ma olu yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko ni y'a jate minɛ ko musow yɛrɛ kɔni bɛ den wolo la kosɛbɛ Benin jamana kɔnɔna la ko kɔni bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya don u ka fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bilalen don sen kan walasa jamana in bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. O de la u y'a yira k'a fɔ ko septembre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko baaraw na bila sen kan walasa den wolo mun bɛ u ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka dama kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ye cogoya min na. Banque mondiale ma ni o ye wari bonba ye diɲɛ selege 4 kɔnɔna la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni y'a jate minɛ ko jamana 10 minnu bɛ ni den bɛ wolo a kɔnɔ kosɛbɛ san 2021 wagatiw la ko Benin kɔni bɛ o jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la barisa ni y'a jate minɛ muso kelen o kelen bɛ taa sɔrɔ den 5 o ni a kunkanfɛn de bɛ o yɛrɛ kɔni bolo nka fɛn min ye Nigeria jamana ye ale yɛrɛ kɔni fana ta ka ca hali sisan ni Benin ta ye. Tunisie jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'u ka jamana ɲɛmaa kɛlen n'u ka olu yɛrɛ minɛ k'u datugu olu somɔgɔw kɔni taara se kiiriba dɔ ma ka plainte yɛrɛ kɔni ladon ni yɔrɔ kofɔlen in na walasa u ka maaw bɛ se ka labila cogoya min na. Février kalo daminɛ la fɛn min Tunisie marabagaw ye olu kɔni fanga sinamatɔ maa 20 bɔɲɔngo fo ka se u ka jamana maaba dɔw ma ka olu yɛrɛ kɔni datugu ni o kɔnɔna la ministre kɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ a la. Rached Ghannouchi ni ale u ka wasadenw ka soba ɲɛmaa kɔrɔ ye ale yɛrɛ kɔni fana minɛnen don ni maa ninnu yɛrɛ kɔni tula. Tunisie jamana ɲɛmaa olu yɛrɛ kɔni bisikiya min ta ka ɲɛsin ale ma o de ye ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ka banbaci waleyaw sabati Tunisie jamana kɔnɔna la. Fɛn min ye ni maa kofɔlen denmuso ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma minnu bɛ ka fɔ ale fa ma k'a si tɛ tiɲɛ ko nin bɛɛ ye politiki ko fɛɛrɛw de walasa jama na se ka bɔ ale yɛrɛ fa kɔ cogoya min na. Fɛn min ye Tunisie jamana ɲɛmaa ye Kais Saied ale kɔni a yira k'a fɔ ko maa minnu minɛna k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛna banbaciya waleyaw de la ko barisa k'u kɔni bɛ ka bɛnbɛnbɛn de kɛ ka ɲɛsin
u ka jamana yɛrɛ kɔni ma. Libi jamana ale yɛrɛ kɔni bina kɛlɛ kɔnɔna la kabini san 2011 tuma min na u ye Muammar Gaddafi ale yɛrɛ kɔni ka fanga jaso. Ni y'a jateminɛ ni jamana kofɔlen kɔnɔna la maa 2 de kɔni bɛ kɛlɛ la fanga yɛrɛ nɔfɛ ni o ye Abdelhamid Debba fo ka taa se Khalifa Haftar yɛrɛ kɔni ma. Fɛn min ye Fati Basha Gaye ale yɛrɛ kɔni kun kɛra premier ministre marsi kalo kɔnɔna yɛrɛ kɔni na. Walasa ale bɛ se ka fanga dɔn in maaw ni o ye Abdelhamid Debba ale ka fanga yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ. Ale kɔni dɛsɛlen nin baara ninnu na o de la u ye ale yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na. Wa ni baara ninnu kɛra o la wagati min na a kɔni yirala k'a fɔ ko siga donnen b'a la ko baara ninnu ma kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Jateminɛlikɛla dɔw olu yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw la ko n'i y'a jateminɛ ko fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka bila sen kan ko a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye fɛn min ye basigi u ka sigi Libi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 2 ye ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ la fanga nɔfɛ. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli ka ye an ma filɛbaga mandenw fo sanga ani waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Buajɛkaw ma ni olu yɛrɛ filɛ nin Segu mara la ko Buajɛ k'a bɛɛ lajɛlen ni su aw kan bɛ waati wɛrɛ ɲala sɔnna ma.